et nous m'a donné un fond, moi, Inakula. Vous pouvez faire Ina détruit, vous pouvez faire Mali patrimoine détruit. Tu ne dis absolument rien. Quelque part, nous, on se demande est-ce que monsieur n'est pas en complicité avec Andougoulo Guino? Si tel est le cas, Andougoulo Guino a placé Malika, Malikoura gouvernement on a bilai. Et Mamadou Niari, moi aussi le président du mouvement Antorla. Je vais parler de la jeunesse ici de la communauté. On met dans la vie. C'est concernant le problème de l'INA. L'INA, pour le moment, avec une sans flavor. On voulait à Kalama, on voulait à Djodo. On sera service chamama. On sera CNT, Manu, le Sirafu, Siroma Fla. Le Siroma Savaya. Le Irana Gafogo. Inaï, mon Nindalembaga Kofuka San, Katsega Ferry Moshima, Mina Valerga Bosanima, Valerga Bosanima. Un point chaman fort. On sera ministère des Finances là. Comme il n'y aura pas de ferry là. Généralement, le ministère des Finances devait oublier qu'il y a un manque. Le ministère des Finances il a fait miri d'abord poste déjà c'est un crime. Quand il avait fait le quand il a fait à comment c'est Ouluma, à papier c'est Ouma, ou quand il y a un manque, ou à l'autre fois il a fait le la piquette c'est à faire. Le ministère des Finances on sera cadastre la ministère des cadastres la vous me dites en urbanisme. Vous faites un foyer pour nous, pour te faire un calamina, ordre des architectes du Mali. Nous faisons un mal à Kola, mais nous faisons un Guerre. Nous sera comment nous pouvons mais pour la qu'elle a amena. Comment se fait-il qu'un bâtiment de ces gens, un bâtiment de vieux de près d'un siècle, sans demander une qui est 100 km, sans doute peut-être. Il a qui est 100 km. Et puis à Jolono Jochomina. Comment se fait-il que moi, je suis ni chef d'œuvre architectural modèle. Même na jamana to be ku ka fen koro ka milliard dollars pour que se ka makara na che ko o bisi age chodi en fleuve ne ko bi ko bodo kana kana malik fen koro sanki ba sangati kelen tay. Donc ni nous c'est va yera ka foko mo min nimbe inaka ka ba san régime koro yi mo ka barakela o be ku munu tume ka yala bâtiment public koro munu me ba mo ko no yando ka service ou bois kono ka faire uyerma ko o clan modo do ala de yake yon turu ga se inama régime yimbina kono de ken régime ko ren be ko foi kunta clan mais ala yake ne régime bina yon inaka clan ala de ala tige inaka sobe donc ina manga bi on yana be le problème c'est quoi mo mi be nan ni me ina ren no fe amma ko ina fere la ma de jamana ma fo fene ko ina mankera ko ina dogara ko deuna ko kata ina kura joyoro la ati ya problème yara muye jamana yoro nyuma fembe me nu ya yo ba terme u yerna manu nyonche o aso ka pion ne be régime korlin wono donc ba terme nu nyonche ka ku saboy nin tugu de wulla kata yoro do jo zone aéroportière la zone mi yere zone interdite o tara kata so joy o aso yona ka jo ministre damado be donu luka lu maso donc o ya jo ça de façon unilatérale parce que régime u tayni comme ngadu be mal la o de ke o tara kata yoro njo zone interdite ko na bay zone aéroportière la donc yoro bané yoro ta ban wati o ben régime bini mais onni ma bo yoro nga onni me yoro nga ali inai ko ina kura mata jode parce que état ma fo mo chie ko ina desra ko ina kura kata jo donc ulu de tara kata yoro min jo yoro nye ulu de tay donc ni yoro min kadu le mali ko en son temps ou ta yoro kura jo yoro mbe baram be ga ko oro la kera o so saw akera ta ka service saw ou bien ta ka service labo de façon unilatérale ka so dum washima kuma fo ka to bla ko yoro jole ngono parce que o valeur te yoro koro valeur bo o be sa yoro koro intaka ku tay manga wulle ministre de la justice en son temps no Kasongé era dossier ta en main ka fo ko aya kuma main ka fo ko modo be ina kula ko be ka ina taka ku tay quoi problème wulla quoi les règles na affaire ta en main pour que ni comme il m'a connu, il m'a connu ka wala ka di Maliens mais de 2021 à maintenant on ma jabi foi mais le monsieur est en train de tout faire avec la barre la pour y avoir une instruction na kakata o ma ke problème mom na ni manga ngwana an seranga dutu ma dutu fena kuma la ka kuma an nana yi ka fo dans l'ensemble mo be ni bi yere kalama
mɔgɔ mɔgɔ bɛ n'i bɛ Mali fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ n'i bɛ Mali patrimoine fɛ nin ye bɛɛ de ka combat ye pour que mɔgɔ kana ina ta ka k'i kelen ta ye bon o kɔfɛ an nana ka na information dɔ mɛn ko wayi ko ina seginna Mali kan an y'a mɛn sur les réseaux sociaux ko cɛ ka wari seginna ma a bɛ tan a bɛ tan a bɛ tan o kuma min yɛrɛ na kuma in ma don anw tulo la a ma bɛn anw ma parce que jɔn bɛna cɛ ka wari segin ma yala État wa tuma min na maliyɛnw jɔrɔlen don ko wagati ka gɛlɛn an bɛ transition fɛ an bɛ transition kɔ wagati ka gɛlɛn transition ma tuma min na ministère ka budget u bɛ ka caman bɔ o la pour permettre au gouvernement ka se a yɛrɛ kɔrɔ ka se a ka sanu n'a ka feerew kɛ ka se ka baara kɛ ka ɲɛ tuma min na ni ɲɛma min ɲini ka na anw dun k'anw ba commune de kɔnɔ yan anw b'a dɔn ka fɔ tɔgɔ di dépôt de transit comme il filɛ nin ça nécessite des moyens beaucoup de moyens pour ka se ka o ko in dilan anw sɔnn'o bɛɛ ma ka jɛ n'o ɲama bɛɛ ko wari tɛ État kun an bɛ transition soutenir ko ni nɔgɔya nana k'a bɛ ɲɛnabɔ au même moment n'a fɔra ko mɔgɔ dɔ kɛlen don ka taa milliard dɔ jɔ fan dɔ fɛ en complicité avec certaines personnes du gouvernement k'u bɛna ka na mɔgɔw ka tɔrɔgɔ wari ta k'o di o tigi ma alors que État dun m'a bila la o tɛ bɛn anw ma ni État ye nin ka wari segin a ma ça veut dire que l'État a les moyens donc problème minnu bɛ n'a bɛ ka kɛ dugu kɔnɔ n'anw bɛ k'an bugɔ a kan ça veut dire que ce n'est même pas normal anw k'an bugɔ a kan si l'État a les moyens difficulté minnu bɛ n'a b'an kun kan État kan ka ta ka bɔ an kan donc c'est pour dire à l'État n'u taara ka taga nin cɛ in ka wari segin a ma u ye Mali janfa u ye malidenw janfa kelen filanan ye min ye cɛ in bɛ nin baara la a ma baara in bila dɛ kɔsa in na an y'a kuma mɛn k'a fɔ u bɛ ka duguduguma dɔw kɛ pour que hali bi kuma min na u nana ni information ye k'a bila sur les réseaux sociaux ka mɔgɔw lasunɔgɔ k'i opinion nationale lasunɔgɔ ce qui fait que kuma o kuma n'i ye i n'a ko kuma in fɔ mɔgɔ dɔw b'a fɔ cɛ nin ko in bɛ sen na hali bi de nin ko in bɛ sen na an hakili la ko nin kuma in banna a fɔra ko cɛ ka wari segin ko cɛ in nin bɔra ina kan k'a sɔrɔ c'était des pratiques pour endormir l'opinion nationale pour endormir ceux qui sont en train de se battre pour l'INA o dɔrɔn de tun don parce que an bɔra kalama k'a fɔ cɛ in kɔsa in na biennale artistique min kɛra k'a ye wari di parce que k'u y'a ka baara ye a ma wari di parce que a bɛ Mali culture fɛ dɛ n'a bɛ Mali culture fɛ ale de kan ka fɛɛrɛ kɛ pour que ka se ka ina n'a ɲɔgɔnna k'olu to u nɔ la mais e bɛ taa k'i bɛ Mali culture fɛ on ne peut pas aimer quelque chose et son contraire ce n'est pas possible e bɛ Mali culture fɛ e bɛ ka participer pour que ka Mali culture fan dɔ détruire an do gilo an b'a dénoncer a bɛ comportement min na k'an man d'an ye wa an commencera ka sigi a la parce que tuma min na ina bɛ feere an do gilo dɔ tun ye ministère de la culture Segali an b'a kalama ina fɛlugu kuma fɔra a ma dénoncer a ma opposer a la ministre min nana n'o ye Alpha Denmuso ye hakili bɔra tɔgɔ kɔ Kajatu Konare o y'a kuma fɔ o y'a sɔrɔ Andogolo Gilo ale de tun b'o fana ka cabinet la an ma Andogolo Gilo an ma mankan mɛn fila sabanan ye min ye Andogolo Gilo yɛrɛ de ye ministre de la culture ye sisan mais hali bi an b'a dɔn k'a fɔ cɛ in n'a nɔfɛmɔgɔw u bɛ ka fɛɛrɛ sugu bɛ tigɛ pour que ina in bɛ se ka bin u da kɔnɔ cogo min na Andogolo Gilo bien il n'a rien dénoncé ka tila ka taa bɔ a kalama tuguni biennale artistique min kɛra kɔsa in na en complicité avec Andogolo Gilo le monsieur en question min dalen don ina kan ale de kɛra parrain ko il a déboursé environ 50 millions pour épauler le ministère de la culture. Je tiens Assimi et tout le gouvernement de la transition au courant qu'à faut des gens, des ministres comme Andogolo Gilo n'ont pas leur place dans ce gouvernement-là. Parce que Mali courageux gouvernement en mode économique. Mais moi, je suis tripatouille qui est alibi autour d'un patrimoine séculaire du Mali. Et ma fin pour alibi avec pour cautionner ou avec wardi l'ité doré ma wardi parce que Mali fait Mali culture fédérale. Ou wardi pour s'approcher du gouvernement. Ama wardi foi comme un notaire. Donc là, le gouvernement avec beaucoup sur nous c'est qu'à demain. Ou quand donc des gens comme cette personne-là. Nous farla ninka. Ou nous en toka guerre là. A gangere nous ngera kaide ka chaviri. A gangere ni ateta ka transition touré. C'est une mise en garde. Billahi nous na nyono de ibeka binka mangoya. Ou ya ko chamangali ibeka takalama. Ou nous yu cautionner ku to kerefe. Ou be gouvernement ou ba gangere ou be balimuna billahi malo me ka gabagum taw kama. Mise en garde rido. Ambe kelaina inala. Anteka kelenge moshi kama. Commerçant do de bena kana kamna inamine kaka kelentai. Kata yoro do jo kaso ini machima beka ini eta ma beka ini machima beka ko parce que CB o wati ken régime ko nyogombulo ibta yoro ko do jo o de kadi ibe mo yelma ka tay mo be yoro korom na parce que valeur ka bo iba taka ki kelentai c'est trop égoïste de leur part c'est trop égoïste de leur part am mi fo malion yi angelente kelena les différentes associations moi aussi le président du mouvement Torla certes mouvement chama ne be munu meni kelena kele
Flanana mɔgɔ caman de bɛ ina ancien bɛ nin ko in na an b'u fo k'u barikada dan tɛ foli min na. Fila sabanan min ye ina étudiant minnu bɛ yen n'u b'u ka école-so fɛ u ka école-so kanu b'u la an b'u fana fo nin kɛnɛ in kan k'an ka dugutigiw fo k'an ka makɔrɔbaw fo olu minnu bɛ yen n'an tɛ baara foyi kɛ n'u ka conseil t'a la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a f'u ye ni ina binna walahi artisanat bɛ bin ni artisanat binna walahi misiriba bɛ bin ni misiriba binna kibaru bufɛ bɛ bin mɔgɔ kan k'i tɛgɛ ɲɛsin ko yɔrɔ o yɔrɔ ma commune den kɔnɔ ani Mali kɔnɔ ko ye patrimoine ko ɲɛ jɔyɔrɔ a bɛɛ bɛ bin kelen kelen o dun Ala k'an kisi o ma an tɛ mɔgɔ kɔ an tɛ mɔgɔ contre la an b'an faso de kɔ Mali patrimoine maa min na mɔgɔ bɛ ka miliyari don u ka patrimoine na k'a préserver an bɛ ka taa an ka patrimoine di commerçant langolow ma u k'a ci ka Mali sigi a sen tɛgɛ kɔnɔ donc an ma jɛ n'o ye u kana an ka jamana kɛ jamana kanangolo ye jamana min qui n'a pas de culture qui n'a pas de patrimoine o ye jamana kanangolo de an tɛ Ala deli o la tous les anciens de l'INA vraiment n jigilen don dɔw la dɔɔni a dɔw bɛ yen u ka ciw sera an ma an n'u ka félicitations sera an ma mais ça ne suffit pas mɔgɔw bɛ yen ina in kɔnɔna la yan nɔ u ye fɛn fɛn sɔrɔ ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ Mali in kɔnɔ ina in de y'a bɛɛ d'u ma parce que c'est des anciens de l'INA c'est des sortants de l'INA i n'a fɔ Guima National i n'a fɔ Magmaw i n'a fɔ Cheikh Oumar Sissoko ninnu o n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɛ yen u mana taa yɔrɔ o yɔrɔ n'u ka ina diplôme ye tɛgɛ de bɛ jɔ o la surtout en Europe ka na ye k'a fɔ ko nin y'o ina de citɔ ye ne bɛ n yɛrɛ ɲininka sini sinikɛnɛ ma u bɛna mun yira u mɔdenw na ko ne tun bɛ nin école in de la u k'u jija ina in kana bin ni ina in binna c'est une partie de l'histoire du Mali qui s'efface comme ça donc n bɛ wele bila a bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ yen n'u m'an lasɔrɔ fɔlɔ ina ancien caman de bɛ yen n'an ko k'an b'a bɛɛ tɔgɔ fɔ yan nɔ an bɛna jigin ɲɔgɔn na parce que an bɛna ɲɛ dɔw tɔgɔ tellement k'u ka ca donc ka wele bila u ma u k'a kɛ Ala kama ina in kana bin yan. Mohamed Lamine Traoré, technicien des arts, spécialité maroquinerie. Donc on y a que la fin fait 100 mois nous on a commencé à Mokono. Nga bi ina kuma ka fo ka firida. A madame le bide muruda blara ina la dibi alpha clé. Wa so amye o diwni. Amo de fo mo. Ami sigango ka kuma do fo o ga famia. A doni ngama ugo ka nwa boya ko ka ta sogona fi ko ga atele u yele mai. Parce que on taille atele ko. An ngo sogona fi tere. Ali nu ya on yele ma pale ko na on te bouger pas. A dongama ko demu mu lugo ko de jolo wi parce que u korobale ndu u korobale ne kumena ibena ya ina la busanti ko neriti ko karati ko abi fode na femi kade kanake se ko ani dongo yoro de du ibena yire de ise mi tu iga femi ibena akama donc jagwa ko te wa orientation fenete donc a dongama amaso au ko blarate fo kana se nunuma ne kashikude ne jigina kude mo ibi bolonya si fen kromima e ko bui fenga maturo ko wari wa ibe sako fembe feneto mene ni nga butike ibe sakato na dungarata ibe saka fento fo mo sigoro makeme bina ye ni yo danyo ma fenyuma aka tout en tawo to nyuma ina e gol dingele bolé o be mo keme balu ni butiki kono mo kele nga wari be di mo tanga wari be di mo kele ma balo be mi yere do me mi ne mi yere do e be se ka muni fo anga wuli ka femi keleke ni e goli nye mo kala farafina wurdugo afa fe farafina chamache fe afa be unana kalanga ya ni kumbora chade mana boya be ko directeur de traitement Niger bola et Sénégal bola Burkina bola fambe ala ya nouane golle kama ngadu avion wa katayoro la fene ambe mo minye kaye farafina kuna wulo kaye jo farafina kele kama no e Mandela ala ya nouane ne kata jo Mandela e kasuke euro na kata jo adala kata Robert Alana uya yala na e fambe Afrique Sud Europe a isolma Europe olomulunye uga kolomulunye ko ke ka farafinge tugo bela mais ene branci tale ma oro kari uya oro tu parce que iba hiradi sinon a sebuye ka statut be kari mais pretoria statut bébé oro désir du nord oro désir du sud no luga jamana mu bien sora umado yene branci ta uya elema no en namibie oro ben mugabe anana mi fo malikono be ame afo anglais la me uba
k'a fɔ français la mais a tilala ka bila français la mɔgɔw y'a mɛn a ye min fɔ Moro ni fɛn ma Moro bi yan kɛ i n'a ye don min na a y'a minɛ tubabu a bɛ indépendance ta a y'a minɛ tubabu la section damadɔ tun bɛ yan yangadenw tun b'a la parce que i bɛ mɔgɔ caman b'a ko non ko i na ko dugukɔnɔdenw t'a la u bɛ busukɔnɔmɔgɔw de ta nkalon don i na section fɔlɔ en 63 minnu bɔra bosolakadenw tun b'a la ɲɛrilankadenw b'a la Sumayɛli Jabate ka promotion mɔgɔw donc u tun b'a la an b'o kalama feere in mɔgɔ damadɔni dɔrɔn de don a mɔnɛma yɔrɔ y'o de wa n'i bɛ école déplacé jango ni école fasugu critères de b'a la o critère ye jumɛn ye environnement min ta a bɛ taa yɔrɔ min ma condition sociale bɛ lajɛ condition financière bɛ lajɛ fɛn bɛɛ o bɛɛ de bɛ jateminɛ ka sɔrɔ ka école déplacé wa école modèle minnu bɛ déplacé o tɛ ninnu ye parce que université tɛ INA la hali n'i b'a k'a la u y'o de kɛ Bala Fasigi la mais ani INA kɛcogo tɛ kelen INA kalan ni mɔgɔ si ka kalan tɛ kelen ye Afrique de l'Ouest o sera kɛra année facultative kɛra san min na ne taara Dakar n ko n b'a essayer n kɔrɔkɛ bɛ yen n ko n bɛ kalan dɔ kɛ yen an taara ka taa fɛn bɛɛ lajɛ centre de réinsertion de bɛ yen centre de bɛ mun bɛ mɔgɔw former mais une école digne du nom INA ɲɔgɔnna a tɛ yen Afrique occidentale ne de y'a fɔ a tɛ yen tɔw ta tigɛlen don mais k'a bɛɛ regrouper a bɛ INA dɔrɔn de la mais n'a ye sabali sa mais a ye sabali mɔgɔ c'est-à-dire i ka sini lajɛ ni i bila bi la dɔrɔn i bɛ fɛn bɛɛ tiɲɛ régime min tɛmɛna diɲɛ kolankolon bɛɛ kɛra a kɔnɔ danbe tiɲɛ danbe buruja fɛn bɛɛ kɛra a kɔnɔ Ɲare ye min fɔ o kelen de don an dogoli kun ye conseiller ye à 7 ans de Aramatulaye a bɛ a bɛ fɛn en amont et en aval a b'a dɔn n'a ma se ka Toguna k'a sago ye a bɛna INA de k'a sago ye non ni i ka mɔgɔ t'a la walima ni prévu b'u bolo Toguna yɔrɔ jumɛn bɔra yen ko parce que ko jama cayara Toguna yera Baɲangara fɛn dogo jamana bɛɛ la a yera yen don min na a bɔra yen wa ko parce que ko jama cayara a ma bɔ yen Alikaba yɛrɛ don min na a ye kɛnɛ de dun mais kɛnɛ ma Alikaba dun fo bi kɛnɛ bɛ se ka INA dun walima mɔgɔw tɛ o ye namaratɔ ko de bilalen don INA sigira yan en 1932-33 a y'a sɔrɔ i waraw b'i dun yan ni i taara Mɛnɛkura walima i taara Yota yɔrɔ la INA ma jɔ o kama ko parce que ko mɔgɔ tɛ yan fo bi mɔgɔw bɛna ka n'u sogola k'a b'o kɛ butigi ye butigi nafa jumɛn man kan u bɛ mɔgɔ bɔ yan ko yan kurun don u bɛ mɔgɔ bɔ yan u bɛ taa ni mɔgɔw ye aw ma se ka yɔrɔ yɛrɛ labɛn ka mɔgɔw to a kɔnɔ n'a ye mɔgɔw bɔ a kɔnɔ o tuma u b'an filɛ ji a b'a n'an bɛ ji min an n'u fɛ yan an tɛ ji min an n'u fɛ o sabali de ka nɔgɔn ni sabali de ka fisa o de ka ɲi an bɛɛ ma INA kɛlɛ a tɛ dabila bi a tɛ dabila sini wa u ye minɛnw ta ka taa n'a ye u y'a ta de ko vacances kɔnɔna don ka ekɔlidenw janfa ekɔliden minnu bɛ yen u dɔw nana dɔw bɛ si yan wa dɔw bɛ si kibaru fana la olu bɛ ka si yan parce que u bɛ mɔgɔw cɛ la a dɔw bɛ bɔ dɔrɔn u bɛ taa ɲɛ la u bɛ taa tasuma ni fɛn cɛ ka na tew ni fɛn wuli la n'a bɛnna mɔgɔ min ma ye olu yɛrɛ dɔw bɛ wariw d'u ma an y'o k'aw ye yan wa u ma kɛ ɲinan dɛ kabini Ala ka INA da mɔgɔ nana INA la u tɛ mɔgɔ si dɔn mais u y'u ka kalan kɛ Ala ni social fɛ bonya kama an y'an yɛrɛ dusu minɛ ka tiɲɛ jamana in gɛlɛya kun ka se fɛn bɛɛ ma mais tɔgɔ min dira si min ma ko denmisɛnninw a ko jamana bɛɛ ta ko denmisɛnninw de don ayiwa o denmisɛnninw de fana lanɔgɔtɔ filɛ nin ye a sigilen ɲɛna an kɔni an bɛ wele min bila a ma ale de ye fɛn laban ye a ka wuli dɛ namaratɔ ko dan de don a ka wuli yanni an ka wuli an bɛ fɛ de a ka wuli yanni an ka wuli parce que an wulilen cɛ man ɲi an bɛ commune de la an wulilen cɛ man ɲi u y'u sen don an kɔrɔ cogo bɛɛ la an y'an ban depuis kɛlɛ daminɛ fo an ko kɛlɛ t'anw ni ninnu cɛ kɛlɛ b'an ni namaratɔw de cɛ nka an kɔni an y'a ɲini Asimi fɛ k'a ɲini gouvernement mɔgɔ ɲɛnamaw fɛ u ka wuli nin ko la ɲuguɲugu bɛ wuli ni ɲagaɲaga ye dɛ i bɛ jɔ sɔ dɔ la a b'i kɔnɔ funu i bɛ jɔ sɔ dɔ la a b'i kɔnɔ funu i na tɛ karan bɛ INA kɔnɔ yan nɛri bɛ INA kɔnɔ yan n'u b'a dɔn
hali ni ye ina feereli fɔ i da la bi la ala bɛ ɲagata bi kan mɛ o fɛn fɛn b'a la u k'u sigi u laban bɛ kɛ min ye a bɛ k'an ɲɛna dugukɔrɔ ko de don. Salam alaikum Jonyare l'éveil de conscience au présent jɛkulu bɛ yen bi n'o bɛ ka ina défend b'o jɛkulu fɛnɛ kɔnɔ kalan daminɛna a mɛnna nka ne bolo kuma dɔ bɛ yan il faut k'an ka maliyɛnw hakili lajigin o la moi je pense que ina ka kɔrɔ ni Mali ye quoi ni ina in ka kɔrɔ ni Mali ye n'i ma Mali tɔgɔ yɛlɛma i man ka maga ni ina in na ni ina in il est unique a tɛ se ka remplacer il est irremplaçable. Il y a fait un job, il t'a fait un job, il y a photocopie, il y a une photocopie. Tu as un marani qui est quand il chie Kassoula. Il pose un fait bien à dire on a pécan à ta Kassoula. Ou il pourra me remettre dans l'eau Sara, il y a des canards, canamara inaina, mais le truc à ta Kabula Billahi. Donc n'était Djania quoi. N'était Djania comme la Kosebe. Ils en gardent d'eau, Anya Fodon, Folam Nambola Kalama. Kube faga maga ina la anya fuye ansu abe tagama ansu ba amo point kelen ka ina abe die woro birifine be biala ka datu na ni fen barat sa no abe datu ka birifine ngala ka datu yoro mi me ni abna 100 km sur dans 7 ans ina 93 ans woro ma chama lare amunu di kelen de ma a bɛ yɔrɔ dɔ jɔ ka na ni ka sago ye c'est décevant vraiment ni ko i bɛ kuma dɔrɔn c'est à dire réseau la kuma ka gɛlɛn bi kojugu quoi réseau la kuma ka gɛlɛn bi kojugu donc ka autorité wele ka autorité interpeller Assimi et ses colonels akana to maka kanga inala parce que dangare be ka kana quoi dangare be ka kana munu quoi ankelo ka mbe ko ni artisanat e frelenu assemblée mo ko fe o frelenu misiriba u ja tunono la ambe anga kaburu kelela mais on metami Mali tega foyo commune ko anga foyo bi na we fa commune de boy ni na commune de boy Mali ko be ba wallahi billahi malien be balo be boya malien ni malien 20% 18% mais c'est commune de ko na dia dungudu 18% balo be boya dia dungudu billahi nola malola jabala tulula dia fait on fait a be boya ni donc ana ya boy bamako tere Mali ko be ba ni o de bo aw kono abso ko fene ke ama sigama ko laji mais ni fene be ke en shuga wallahi billahi ina be ci abeti en shuga parce que ni magara ni kelena ikanga faga mo mi magara ni kelena ikanga ta kasola ikanga condamné ni patrimoine mié ibe sur chambre yala été ina nyogo donc ka fouye wa sabali ambora distraction nous clé comme kana disra ka fo akira ta duna ta bora ta akadabla ko donwa to ko ngwa kalani tu peux pas faire quitter les gens mo mo bo fo kuluro ni fo na kana kubena inala parce que mo bo ro kana inala ibe sudrama ta ko clinique itse ka fantan te una bo fo kuluro la bo fo e katini fo na kana kibita nu fo yanfe mo mo me no ko pusi tebe ko pusi tebe kalo ka wa sabani kema sabani juri koluga o passé bo tie dumodu mobili ta ko sabata ko nani mobili yera tese yoro ina en fe ni sera fika moto taxi ta kala kata wa ke to di anga sabali quoi anga sabali la insécurité dans nos pays ina ko do mi chiane ina ko déclencher bébé chia a bega activité bébé a lo o dumuni ya o be fe beke a uni awa duwono mo be kele abula wo jomu wa ke yi avion nanga dumuni ngebe yani wo mo bora ne amu fo aw yana ay sawali quoi akantu antamela donc ina to tient à cœur ce bâtiment là avant ninga kutu ina ba ninga kutu parce que famille nous akanga ke mo ninga parce que de nyuma faut été qui bi sigi anta to daje
ni tari ɲɛna i kɛra fasoden jugu ye. Donc Assimi, vous êtes appel, vous êtes le premier responsable du Mali aujourd'hui. Fɛn in bɛ ka feere régime kɔrɔ mɔgɔw de ka bɛna a feere. Karim ni a dɔgɔninw Karim Keita n'a dɔgɔninw ka fɛn de don hali sisan ni a bɔra Ina ka bolo kan a bɛ taa Karim Keita de ka bolo kan a bɛ taa famille IBK de ka bolo kan. Donc an ka combat tɛ kɛ fu ye dɛ. On a risqué an y'an ka viw de di k'an ka adamadenya di k'an jeli di ka taa jɔ marifa bali ɲɛ pour que ka ninnu ka taa ka bɔ an da la parce que u y'an ka fɛn bɛɛ lanɔgɔ aw tɛ se ka continuer n'o chemin kelen ye. Il faut qu'on soit clair. Fɛn minnu bɛ yen ni ninnu y'a kɛ n'u ma n'a ma ɲa ni aw nana aw de b'o siraw latilen aw tɛ se ka continuer n'o sira kelen ye. An tɛ jɛn n'o ye aw ta tɛ mɔgɔ ko ye an bɛ Maliko de la. N'a mɛn karisa an b'i fɛ bi parce que i bɛ Mali i bɛ Maliko la n'i bɔra Maliko la n'i jiginna bilayi an ye dɔ ninnu gɛn ka na cogo min na an bɛ wuli fɛnɛ contre la ten dɛ. An tɛ mɔgɔ ko la kunkolo ko tɛ Maliko don parce que a y'i da don nin ko la ko a bɛ ka grogne sociale wuli jamana kɔnɔ k'a bɛna dossier ta a mɛn an y'a sigi k'a kɔnɔ fɔ bi a ma résultat foyi sɔrɔ a bɛ na de kaso kɛ yen a bɛ komi a ye dossier in fɔ cogo min na a y'a bila ten a ma maga la nin dun tɛ fɛn ye ko fɛn min bɛ négliger kɔrɔ y'a fɔ cogo min na fɛn dɔ bɛ yen nɔ i bɛ jɔ o la a bɛ o bɛ mɔgɔ sa dɛ donc ne kɔni ne bɛ bɔ kuma la yan nɔ u k'an ka patrimoine to an bolo nin ye anw ka patrimoine de ye nin ye Mali patrimoine de ye Afrique nin ye Afrique patrimoine de ye parce que ni ɲɔgɔn tɛ diɲɛ mɔgɔ si bolo diɲɛ kɔnɔ a bɛ Mali de kɔnɔ yan voilà donc ne bɛ bɔ kuma la yan.